An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasebtɔma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo sabanan marisi kalo don bi o tile 17 ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min ye n'i y'a sɔrɔ sunkaloman kɔnɔ an b'a lɔrɔn k'a fɔ bi o tile 14 ye jate la san kalo 8 don hejira san 1443 san don dugawu de bi kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ ka wula k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min ye ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ lakana u bɛ se ka sabati cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana lakanabaw kunungo olu ye fana donda la poste min bɛ yen an b'a lɔn k'a fɔ u ye siraban kasara dɔ sɔrɔ yen kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se bi tɔnba min bɛ yen n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ k'ale bɛ buna adamadenw ka josariya ka se k'o wulikɛjɔ kɛ ka se k'o ko sigi sen kan olu y'a yira k'a fɔ ko wulikɛjɔ kɛra an ka jamana fɛ ko ka se ka dankari maa dɔw la u y'an ka finitigilakaw ni ka rapport dɔ bɔ k'olu tɔgɔ tiɲɛ o ko kɛra cogo min na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a lɔn k'a fɔ bi sigi kelen bɛ k'a fɔ min ye Nijɛrikaw ka jamana kundi kɔrɔ Goodluck Jonathan e ka dɔn ko ale kan ka y'an ka jamana kɔnɔ na bi o lajɛrɛ tɛ dɔ dɛ ka se ka na ye fɛrɛ minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ n'o ye ko bolodalenw ye basigi lafiya anw ka jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na k'a dɔn k'a fɔ sigafɔ minnu bɛ sen na Mali ni CEDEAO bɛ se k'u tɛgɛ da takunda kelen na cogo min na an b'a lɔn k'a fɔ ale min bɛ yen n'ale kelen bɛ ka sugandi o kuma lasew kama k'a ka taama kun tɛ dɔ wɛrɛ ye kalo 20 bɔɲanko fɛrɛ balalen bɛ se ka kɛ cogo min na furancɛla fanga ka se ka kundaw bila u bolo kan k'i ka dɔn ko kuma minnu bɛ yen n'a sɔrɔ n'a n'an ka maa ɲɛmaaw kan ka ɲɔgɔn ye ko fɔkɛ filaw bɛna kɛ o kan an bɛ fɛn min fɔ fɛn min da ka d'an ka jamana nin bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kununko wuladafɛla fɛ an ka jamana lakanabaw a yirala k'a fɔ ko fana poste la e ka dɔn k'u ye siraban kasara a fɔcogo la k'i ka dɔn k'u yɛrɛ kun tɛ bolila yɛrɛ a na kɛ i ka dɔn k'a fɔ mobiliw de kɔni nana tun ɲɔgɔn na k'a sɔrɔ u bɛ i ka dɔn k'a fɔ fana poste yɔrɔw la o kɔni kɛra sɔrɔ ye kunnafoniw na ko maa kɔni n'i ma to a la an ye an ka cɛbɔ bɛ n'o ye Siyaka Goyita k'ale bila ka taa kɛnɛ kan ale ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɔni k'a yirala k'a fɔ ko maa kɔni n'i ma to ko nka i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw kɔni jɔngina e ka dɔn o jɔngini da yɛrɛ a na kɛ o tɛ jɔngini da kojugu yɛrɛ ye olu kɔni segira ka na furakɛyɔrɔ la an bɛ waati min na ko Bamakɔ nka min bɛ yen ni ma bɛ se k'o fɔ k'a kɔni ma kɛ o kasara jugu yɛrɛ ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala n'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ jɔngini komi jɔngini da minnu kuma fɛ ka fɔ nin ye ala kana kɛ jɔngini da ye min bɛ yen n'a bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛyaba ye an bɛ dugawu kɛ an ka lakanabaw k'u kɔlɔsi su ani tile ka se k'u lakana u bɛ faso ka ca min na yarabi ala ka se ka baara yakubaya n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Mandora ni ye anglais n tɛ se fɔcogo ɲuman na o kulu min bɛ yen olu kɔni ka dɔn k'a fɔ bataki kɛ n'o ye rapport ye k'o yira k'a fɔ ko an ka jamana bilama e ka dɔn ko wulikɛjɔ min bɛ an ka jamana kɛlɛkɛcɛw k'i ka dɔn ko kɔsabara in na k'u ye wulikɛjɔ dɔw kɛ ka se k'o wulikɛjɔ sen fɛ k'u ye i ka dɔn k'a fɔ gɛlɛya ta ka ɲɛsin maa dɔw ma o min kɛra n'u kɛlen bɛ ka jalakili ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o jalakili min kɛlen bɛ maa caman bɛ k'i hakili da la dɔw y'a yira k'a fɔ ko nin wulikɛjɔ min kɛlen filɛ ko nin tɛ dɔ wɛrɛ dɛ ka se ka n ka finitigilakaw de dili kari ka se k'u timinangoya u bɛ baara min na bi n'o ye jamana lakana ye ko ka se k'u fari fa o waleya la o kuma min fɔra min ka dɔn k'a fɔ kulu dɔ ye n'i y'a sɔrɔ olu ka kulu yɛrɛ n'a y'i ka dɔn k'a fɔ fɔcogo la n'a sigilen bɛ k'a fɔ ko fasoden ɲumanya olu b'u ka cɛra da ko sen fɛ an k'u lamɛn. ko armée bɛ ka mɔgɔw faga sɔrɔdasiw bɛ ka mɔgɔw faga sɔrɔdasiw bɛ ka mɔgɔw faga mɔgɔ dama minnu sɔrɔdasiw dama minnu fagara hali kɔsa in na u taara Mondoro u ye minnu faga an denw an dɔgɔninw an nimɔgɔninw minnu fagara munna u tɛ fɛn fɔ o la o yɛrɛ kɛra dɔ ka nisɔndiya ye hali RFI la an y'a mɛn a bɛ komi nisɔndiya u bolo maintenant ni ko fitinin kɛra u bɛ sin ka wuli armée kɔ armée fana ye dɔden de ye koyi
civilu de n'u ye tenue don de u kɛra sɔrɔsiw ye sinon olu fana nin de b'u la quoi nin de b'u la armée in fana sɛgɛnna olu fana ye dɔden de ye civili ninnu olu kan ka balo cogoya min armée fana kan ka balo ten armée fana kan ka balo ten donc n'u bɛ ko kɛ u k'a kɛ tilennenya la quoi u k'a kɛ tilennenya la n'a kɛra armée la u ka réagir n'a kɛra civiliw la u ka réagir et mun ma kɛ sɔrɔsiw la mun ma kɛ sɔrɔsiw la u bɛ taa embuscade da u ɲɛ k'u faga k'a filmer ka yira an delila ka jɔn kumakan mɛn u bɛ taa mini don u ɲɛ k'u faga jɔn delila k'u kumakan mɛn u tɛmɛtɔ u bɛ se ka kisɛ tasumama wuli u la ka u jeni mɔgɔninfin k'u jeni u n'u ka mɔbili jɔn kumana o la u ka sabali ten dɔ kɛra armée fana ye an ka malidenw de ye malidenw de ta ye armée ye an b'an ka armée kɔ koyi an bɛ an ka armée kɔ an bɛ an ka transition kɔ an b'u kɔ kunu an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini an ka armée an b'u kɔ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye permettre ni tun y'ale kan ye u y'a fɔ cogo min na dɔ yɛrɛ tɛ dɛ k'a yira k'a fɔ baara min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ fɔkɛfilɛ min kɛra n'u ka rapport k'i ka dɔn k'a bɛ gɛlɛya lase ka tɔgɔcɛn lase an ka lakanabaaw ma an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn o fɛn an ka jamana basigi lafiya ye o bɛ sabati sira min fɛ ala ka jamana bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ Burama den dɔ ale ka wulikajɔ kun tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka fɛɛrɛ balile tigɛ min ye wulikajɔ ye bi jamana marabaaw k'u ka wulikajɔ balale ka wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka se k'u janto politique mɔgɔw la an ka lamɛn. Ismaila Maiga, l'enfant de Burema, Mali président Colonel Hashimi Koita. Ba ɲini ala fɛ hali sisan ala k'a dɛmɛ a ka kow la. Mais n bɛna kuma kelen fɔ Colonel Hashimi a fili dɔw bɛ a ka jija o filiw kana sɔrɔ. Fili fɔlɔ ye mun ye a k'a dɔn k'a fɔ ko Maliw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan fasoden ɲumanw k'u ka dɛmɛ yira a la ka tugu a kɔ ka duwawu k'a ye fɛn kelen dɔrɔn de kama. Parce que Maliw tigɛlen don Mali politiciens. Mali politiciens de kɛra sababu ye bi Mali bɛ dingɛ mun kɔnɔ a sera o dingɛ kɔnɔ. Mali politiciens de kɛra sababu ye u ka intérêt kama ka Mali bila dingɛ kɔnɔ. Pour que ka ni message caman a k'a dɔn k'a fɔ ko fili man ka sɔrɔ cogo si la a ka ɲina Mali fasoden ɲumanw ko mun ye duwawu k'a ye ka tugu a kɔ parce que u tigɛlen don Mali politiciens na. Donc a kana kɛ mɔgɔ ye mun bɛ ɲinɛ o kɔ ka tila ka na Mali segin politiciens ma. N'a fɔra ko ka tila ka na Mali segin politiciens ma a ma fɔ ko vote kana kɛ dɛ a ma fɔ ko élection kana kɛ dɛ an bɛ don min na ko bi Mali bɛ dingɛ mun kɔnɔ politicien tɛ se ka Mali bɔ dingɛ kɔnɔ parce que politiciens de kɛra sababu ye ka Mali bi dingɛ kɔnɔ u ka intérêt kama fasoden ɲumanw bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan pour que Mali ka se ka bɔ dingɛ kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ o n'i y'a mɛn ko Mali politiciens mɔgɔw tigɛr'u la parce que hɔrɔnw tɛ u tɛ hɔrɔnya baara kɛ u tɛ hɔrɔnya kuma fɔ o de y'a to Maliyɛnw bɛɛ de tigɛra Mali politiciens la bi n'a fɔra ko Mali fasoden ɲumanw ye jɔn ye n'i y'a fɔ dɔw b'a fɔ ko o kuma olu ye fasoden jugu ye fasoden ɲumanw olu ye mɔgɔ minnu ye o ye fantanw de ye message in kɔrɔ ye o de ye fantanw de i b'i ɲɛsin ka taa fantanw ma i b'i ɲɛsin ka taa dɛsɛbagatɔw ma mun ma Mali nafolo dun fantanw do fanga t'u la wa u da tɛ tulu in na u da ma dali ka don tulu kɔnɔ i b'i ɲɛsin ka taa olu ma i n'u ka se ka jɛ ka baara kɛ mais kana fɔ ko i bɛna mɔgɔw segin politicien kɔrɔw ma ko fɛn dɔn politicien parti politique dɔ kana n'a ka fɛn mɔgɔ dɔ ye o bɛ kɛ santé kɔnɔ a bɛ kɛ ministre ye a bɛ kɛ directeur ye a bɛ kɛ ta non donc o de la n b'a ɲini fɛ i k'i jija fɛn fila bɛɛ ne b'a f'i ye bi k'i jija o erreur k'i sɔrɔ dɛ n'i y'a o erreur de sɔrɔ dɔrɔn an y'an tɛgɛ mun d'i ma an b'a bu tɛgɛ la an t'i dɔn i t'an dɔn fɔlɔ ka an to bi an bɛ don min na ko bi Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ ka Mali segin politiciens ma k'a fɔ k'i bɛna Mali di politiciens ma n'i y'o kɛ dɔrɔn an tɛgɛ an de y'an tɛgɛ d'i ma an b'an tɛgɛ b'i bolo o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye k'a fɔ k'i bɛ ɲinɛ Mali sɔrɔdasiw kɔ non o tɛ se ka bila bilahi walahi tali fo Maliyɛn bɛɛ k'a dɔn ko Mali sɔrɔdasiw bɛ don min na u bɛ dɛmɛ de kɔ Mali sɔrɔdasiw bɛ don min na ko bi u bɛ Maliyɛn bɛɛ lajɛlen de fasoden ɲumanw de ka fara ɲɔgɔn kan k'aw ka sɔrɔdasiw dɛmɛ Mali mɔgɔ bɛ o dɔrɔn de la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Sumala ye Burama den dɔ ale ka wulikajɔ kun tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka fɛɛrɛ balile tigɛ min ye wulikajɔ ye ka se k'i ka dɔn k'a fɔ bi jamana marabaaw k'u ka wulikajɔ balale ka wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka se k'u janto politique mɔgɔw la o de tun y'ale ka kɔrɔfɔ ye n'o ye Sumala ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala fɛn o fɛn an ka jamana basigi lafiya ye o bɛ sabati sira min fɛ ala ka jamana bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na bi a dɔn k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ yen n'olu b'an ka jamana sen na o kɔni kɛra sababu ye k'a yira k'a fɔ min ye tajiw ye kulu kɔni sɔngɔ kɔni o yɛlɛli baaraw olu sigira sen kan kulu mo fara ɲɔgɔn ba kɛra kɔnɔ na ONOP ka taa se kulu minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara tɛ dɔ wɛrɛ ye minnu bɛ taji yɛrɛ ka se ka ta ka na ni minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu ka baara y'a sanni ye nin bɛɛ lajɛlen ka mɔgɔbaw tun bɛ kɛnɛ kan seera minnu sɔrɔla kɛnɛ kan o filɛ. mankan min bɛ kɛlɛ min bɛ Ukraine a kɛra sababu ye ka taji sɔngɔ yɛlɛ
taji sɔngɔ bɔra a sɔnyɔrɔ la a bɔra 80 na ka taa fo 120 ɲɔgɔn na o de y'a to sisan pɔmpu ni mun farala kan a bɛna fɛrɛ sisan 760 francs n'o ye 150 ani dɔrɔmɛ 2 150 ani dɔrɔmɛ 2 essence litre bɛ k'o ye gasoil litre o bɛ kɛ 150 ni 2 ani kama 2 ale sɔngɔ bɛ k'o ye mais nin bɛɛ autorités ka jija ye u y'u jija ani opérateurs pour que a ka se ka kɛ n'o tɛ a tun bɛ se ka tɛmɛ nin na tun bɛ se ka tɛmɛ nin sɔngɔ kan parce que a sɔngɔ gɛlɛyara a sɔngɔ la gɛlɛyara n bɛ fɛn mun fɔ yɔrɔ fana na ani a yɛlɛni embargo nɔ foyi t'a la embargo mun b'an ka jamana kan sanction mun b'an ka jamana ani u tɛ ɲɔgɔn ye sira la embargo don embargo tɛ o ni sɔngɔ yɛlɛn ninnu ɲɛ bɛɛ de don donc ani embargo tɛ ɲɔgɔn ye sira la guerre kɛra Ukraine o de nani augmentation bani baril taara fo dollar 140 o dun a mɛnna o ɲɔgɔn ma donc ni baril taara o la jagoya do prix fana bɛ augmenter an fana parce que fɔlɔ kalo min tɛmɛna an bɛ taji san 80 à l'extérieur bi nin kalo la taji taara fo 120 ko a bɛ tɛmɛ o donc ni y'a san o la ka transport ani marge parce que an fana ye jagokɛlakaw fo an ka tɔnɔ fara ka nana ye o de y'a kɛ taji prix yɛlɛnna kojugu an consommateur an sɔnna bi dɔ ka fara taji kan ma fara taji kan taji bɛna tununa an bɛ taa san fo 200 ninnu kɔ la ala k'an kisi o ma fo ko ni an kun tɛ yan bi ka fɔ ko consommateur tɛ yan bi minnu bɛna ni taji feerelaw ani gouvernement yɛrɛ u ye jateminɛ min kɛ essence tun kan ka tɛmɛ fo 160 la mais bi anw bɛ yan deliw kɛra bɛɛ ye dɔ bɔ ta la jamana yɛrɛ kalifalen bɛ dɔw la olu ma se ka faamuya cogo k'olu yɛrɛ fana ka service bɛ se ka datugu pour que ka fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko in sɛgɛsɛgɛli ba de kɛra la et puis n'a jiginna kuma a bɛ jigin fana an baladan k'a fɔ ni tun ye maa dɔw ka ye kɛrɛnkɛrɛnna n'a ma ɲɛ k'a fɔ fara ɲɔgɔn bi kɛ min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye a bɛ se ka kɛ cogo min na n'an bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ni k'a ko baaraw sigi sen kan o y'a kunba de an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ ten n'an bɔra yen k'a dɔn k'a fɔ bi an ka jamana kɔnɔ na min ka dɔn k'a fɔ wulikɛjɔ ye o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn de la bi ka ɲɛsin basigi ni lafiya ma bi sanko fanga bɛ jamana kunna ka se k'o kɔkɔrɔ don kulu min n'i y'a sɔrɔ n'olu ye yɛrɛwolo ye olu y'a yɛrɛ k'a fɔ n'ala sɔnna ma jumadon k'u bɛna bɔli wɛrɛ ka se k'o sigi sen kan yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma Hamidou Samake b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Je suis Hamidou Boris Samake, chargé des finances du Yéroul de sous le rempart, et membre aussi au sein de la commune 6. Au lieu de doré, Inch'Allah, vendredi matin, l'année prochaine, en quelque sorte, assemblée générale Bilibila, ben commune 6 qu'on a, en quelque sorte, Wili Bla, Malende Bella Jelima, Malende fin famille, qui vit sur Malikola, Yéroul de sous le rempart commune 6. En quelque sorte, assemblée générale Bala, ben vendredi le 18 à partir de 16h et Nyamagoro Terembala ka wuli madabla Malende Bella Jeli a une situation de damné donc on a situation on a community quartier Bella Jeli donc ay wuli bla Bella Jeli ma community qu'on a ana ko kan fana donc beka jekata et ana kata situation baké community qu'on a pour que quand ay la community jamala ka foko et community de la beleno ka ira wolo installé comme si fantan nan bela jele fe comme communauté obu ka ke tumna iko mali fantan nan be ko na fa am ka ke tumna donc ama nyini comme si che ani muso den seni ani makoroba vendredi na tay ni juma jigina 16h wati nyama ko terembala donc kelembe ka wulule bala be ka bela jele wuli muye situation ka tandaru yere wulubi baramuna mali ko nana ko mo chama wado tumna mais en réalité be ka sigi isinu jamana jola donc ko na la be wuli pour que mo kanana mo shikana ko expliquer ndo ka ko konona donc mo na e beri wuli on be ka je angata ensenu mali jël ko la parce que bibi na un français o chi français tatoru mais en wol fo français fimo fene mali kono ya u chama hagle jume ko na français ko wata après la transition ko obena kana sinka en tigata ka di français matuguni ango ferembu kono o fere nyoko na kemedi bi en malien ndi kono o fere nyoko kemedi bi mali jeunesse kono niko mali jeunesse o yerewolo bi mali jeunesse be malien be la jeli ka représenter mo kana yerewolo jatine comme ton drone du comme mi amaka fo yerewolo du sur le rempart e comme on dirait ton drone non on me malien de be qualifié comme yerewolo du sur le rempart parce que mon yerewolo ite son il faso ka chigene yerewolo ite son ka kila ite son gisigi bolo fla croiser faso ka chigene donc ko na mi malien de be de fle ko yerewolo donc o ko monana a wajibi no ambela jelinga ta en silu faso do barla amalada ka fɔ ni tu ye Amidu Kanye a fɔra cogo min na bɔli kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ wulikajɔ min bɛ sen na bi ko ka se ka fɛɛrɛ bɛrɛlen tigɛ ɲɛta ka ɲɛsin ka se k'o ɲɛsin an ka jamana ma a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye min ka dɔn ka fɔ mɔgɔmiyalakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Masina marabolo kɔnɔna na Ŋɔnɛbugu ale mara kɔnɔ wulikajɔ kɛra donso minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ bi n'u bɛ ka wulikajɔ ta ka se ka marifa ta k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ ta ka ɲɛsin u ka yɔrɔw lakanani ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ kow bilama
o be cogo mina u be ka fɛɛrɛ tigɛ ɲɛma minnu be yen u be se ka taa kuma caman ka taa si ni ka kɔlɔsili ta ka ɲɛ solu ma waati dɔ u be taa tile dɔw be na tilegan fɛ dɔw be na sufɛ dɔw be taa so o dosede dɔ de bɔtɔ la mɔgɔ miyala ka kunda nasigila kan k'i ka dɔn k'a taara kunbɛ an b'a dɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw fɛ ka se ka marifaciw kɔni kɛra a yɛrɛ kɔni y'a jija nka u n'a tabalele kɔnɔ na an b'a dɔn k'a fɔ a sera u cayara ma a ye dankɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ kɛra la nisɔndiyakuba ye k'a kɔni ni ma to i y'a sa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma min ye mɔgɔ miyalakaw fɛ yen Madufane ale b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na an k'a lamɛn k'a kɛra di. Madufane ka bɔ mɔgɔ mɛla. Mamadu Fane ka bɔ mɔgɔ miyala an ye kunnafoni sɔrɔ ko dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen in na ko wulikajɔ kɛra ka ɲɛsin donso minnu bɛ yen ni olu bɛ taa donsoba min bɛ yen Gawusu ka taa kɔlɔsili ta ka ɲɛsin ale ma ko jadiwala tigilamaw ye wulikajɔ kɛ ka donso dɔw bɛlɛn ka jɔngi a ko kɛra cogo di. Karamɔgɔ Abdulayi a kɛra mɔgɔ mɛla ni nasigila cɛ. Juma tɛmɛnen an ye baro kɛ sufɛ ka se 22h ma a wulila ko a bɛ taa ka denbaya la nasigila a tɔgɔ Numu Jara a bɛ bɔ nasigila donso dende don a bɔra mɔgɔ min la a bɛ taa nasigila a bɛ taa si a ka denbaya la ni dugu jɛra a bɛ segin a bɛ moto de la a taatɔ la u ye moto fari de ye u y'a kunbɛn nasigila ni mɔgɔ mɛla cɛ nasigila ni mɔgɔ mɛla cɛ en principe 5 km a tɛ tɛmɛ kɔ donc u y'a kunbɛn sira milieu la cɛ u dan kun bɛ ɲamatu biribiriw la a sera dɔrɔn u feerela ka ni kisɛ ye ale n'u ye kisɛ ci ɲɔgɔn na kosɛbɛ a ye défendre a n'u ye kisɛ ci ɲɔgɔn na kosɛbɛ yɛrɛ de nka maa kelen ni jama kɔni ale kɔni y'i yɛrɛ ɲini ala y'a k'a ɲuman nana se so nka o y'a sɔrɔ a sɛbɛ blessé an kɔni taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la an bɛ yɔrɔ min na komi bi alhamdulilayi a ka fisa kosɛbɛ i yɛrɛ ka dalen don kunkolo kan ka to fɛn min na ni babula tor'o la o ye tare ye ni aw yɛrɛ ɲininka ka se ka nin kɛ a ka baro kɛ a taatɔ la ka taa kunbɛn o b'a yira k'a fɔ ko a dɔnbaga dɔw don minnu tun b'a kalama ni olu ye a suruku bɛlɛ ka taa bila janfa dingɛ kɔnɔ tan Ablaye sigana foyi t'o la an ka yɔrɔ na bi fɛn zeme yɔrɔ ma maa minnu bɛ kan ka ta kɛ n'an'u bɛɛ kɛlɛ o la an b'a caman de dɔn ne delila k'a fɔ yen n ko dɔw ko an ma ko n'Ala sɔnna a ma ko an ka malo tɛ kan ɲinɛ o tɛmɛnen kɔfɛ n'i ye Somana fana la ka Somana ni mɔgɔmɛla cɛ 5 km Somana bɛ kalo 6 de bɔ bi donso de damɛ mɔgɔmɛla fana b'o kalo 6 kelen bɔ donso de damɛ bi donc an ka lama foyi tɛ yen ni sira kelen da an bɛ bɔ yen ka taa Bogo wɛrɛ la ka segin n'o sira kelen tɛ sira tɔ si tɛ se ka bɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a mɛn toujours k'a fɔ k'u k'an ka donso ka marifa minɛ an b'a fɛ a k'o wele ka foli kɛ ka se président ma u k'a mɛn kosɛbɛ k'a fɔ anw bɛ sigi min na bi an bɛ donso ka sigi de la an b'a dɔn u bɛ baara la nka o ma se anw fɛ fɔlɔ anw bɛ sigi min na an bɛ donso ka sigi de la ni donso ka marifa bɛ minɛ dɔrɔn Ablaye o ye anw labilalen parce que n'olu tɛ bi anw tɛ se k'a fɔ ko sɛnɛ bɛ yen bi foyi tɛ yen an jɔrɔlen bɛ ka tɛmɛ min kan o kɔfɛ waati de b'a la ka gun n'o ye samiyɛ waati b'a la ka gun a ma se min a tɔ man jan n'a fɔra ko yɔrɔ bɛ nin gosiyɛn na halisa ni yɔrɔ ba ma sigi an t'a dɔn samiyɛ bɛna sɔrɔ cogo min na ko an bɛna kɛ cogo min na an bɛ fi wele bila min ka jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka fɛɛrɛ tigɛ donso ni sɔrɔsiw ka se ka baara kɛ parce que an ka donso de bɛ maa ninnu dɔn ka tɛmɛ sɔrɔsiw kan u bɛ duguw dɔn u bɛ kungow dɔn ka tɛmɛ sɔrɔsiw kan donc u k'u dɛmɛ ni dɛmɛ u n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min pour que sani samiyɛ cɛ lafiya ka na ni basigi nana an ka se k'an ka samiyɛ kɛ lotan bɛ ten Tongolongura bɛ ten hali sini Tongolongura jarisiw bɛna ka na mugu ci sanga ni waati bɛɛ lajɛlen donc n'a fɔra ko donso den kelen ka marifa minɛ na a bɛ komi n'a fɔ i ye anw labila quoi a yɔrɔ in a b'an tɔɔrɔ kosɛbɛ Ablaye o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ foli kɛ i yɛrɛ dan tɛ foli minɛ i bɛ baara min na sɔrɔ k'i bolo bɔ a la bana kɛ n'i bolo bɔ a la an b'i fo Mali jamanadenw Ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma hakilijugutigiw ni minnu ko Mali tɛ suma Ala k'a suma o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ yarabiya la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fasoba min nɔfɛ o ye faso Mali ye Ala k'a kolo suma n'an bɔra yen bi na ka wele bila min ye hali bi cikɛlaw fɛɛrɛ balile bɛ se ka tigɛ cogo min na ka se ka bolomakɛ ta ka ɲɛ suma n'a fɔra jamana kɔnɔ na ko jamana tɛ di yiriwa foyi tɛ ɲɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ na ni ci tɛ sɛnɛ kɔni bɛ la ma kɛlen bɛ kabako de ka sanga ni kunnafoni di yɔrɔ caman bi seereya caman bi angɛrɛ bɔrɛ ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔ na bi 6000 de tun don kunungo yɛrɛ ko dɔ kɛ farala 7000 kan yɔrɔ caman na bi maa ɲɛmaw bɛ ɲɔnɔ cogo la kɛrɛnkɛrɛnnenya cikɛlaw cogo la olu bɛ ko la suni tile k'olu tɛ dɛrɛ nɔfɛ faso kɔ ko gɛlɛya o gɛlɛya ma na bi cikɛlaw tɔgɔ la k'olu y'o kɛba ye wa olu y'o gɛlɛya fɔba ye angɛrɛ kɔni gɛlɛn bɛ pointi ye bi ka gɛngɛ sɛnɛkɛlaw kunkolo la suma e ka dɔn i tɛ se ka sɛnɛ marifatigiw bɛ mɔgɔw ni foro cɛ min bɛ sɔrɔ ka sɛnɛ o yɛrɛ angɛrɛ sɔngɔ i bɛ angɛrɛ bɔrɛ kelen i b'a sɔrɔ i ka sɛnɛfɛn musaka a bɛɛ bɛ taa la foyi tɛ ka k'a la da tɛ ka so ma gɛlɛya foyi tɛ ka se ka fɔ o kuma na su ni tile disiw bɛ ka kɔrɔta ka mobilibaw ta fan balile fɛ k'a fɔ an ye ko ɲɔnɔ ka hɛrɛ bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'u bɛ yen an bɛ fɛn min f'u ye an tɛ politiki mɔgɔ an tɛ politiki kuma fɔ u bɛ yan bi walima bi u kan ka fɛn fɛn kɛ bi n'o ye an yɛrɛ kɛ maa ɲɛmaw de ko don kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɔnɔ idɛnya da minnu kan walima bi minnu bɛ bi ɲɔnɔ kuma fɔli dɔmɔ jatigɛ b'olu bolo cikɛlaw ka hami u k'o fɔ n'o tɛ a kɛlen bɛ gɛlɛya ye bi dɛ angɛrɛ sɔngɔ n'i y'a lajɛ bi
sene musaka bɛɛ lajɛlen minnu bɛ sɔrɔ a bɛɛ bɛ taa ale la o ye kelen jiko gɛlɛya bɛ yen jisɔngɔko waati fana o nana fila jɔ u ka ninnu de ta ka ninnu de don bala n'o kɛra cikɛlaw b'a dɔn k'u amina k'u sera k'u b'u ka an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye ka dɔn ka fɔ hali bi jamana ɲɛmaaw ka ɲini u fɛ jamana bɛ gɛlɛya la an b'a kalama nka u ka fɛɛrɛ bali tigɛ ni nɔgɔya dabi na cikɛlaw kɔni ka se k'u yɔrɔ filɛ n'o tɛ an kɛra bilama kelen bɛ kabako ye wa sɛnɛkɛlaw gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen dɔ y'u ta ye bi jamana in kɔnɔ na ala ka hakili ɲuman na an ka jamana k'a basigi n'an bɔra ye min ye baara dege kɛrɛnkɛrɛnnenya lakɔgɔli baara dɔw kɛra an ka faso radio soba na télévision soba n'i y'a sɔrɔ ORTM ye o ka se ka kalan di olu ma an b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni yɛrɛ baara kɛcogo kama o min kɛra n'i ye lamerikɛn jamana lajɛ olu ka wulikajɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka radio soba ka se ka i tɛgɛ di an ka jamana ka se ka baara ninnu sigi sen kan a sen fɛ min ye ka dɔn k'a fɔ ORTM yɛrɛ ye maa min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ kuma olu cogo la Alassane Domele ka taa se Baba Najo ni ye kunnafoniko yɛrɛ an b'a dɔn k'a fɔ o cakɛda ɲɛma olu bɛɛ lajɛlen b'u ka nisɔn yira sen fɛ an k'u lamɛn. Formation kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka ORTM journaliste ORTM animateur ka hakilina ni baara taabolo sugu dɔw yira u la pour que u ka se k'u ka baaraw kɛ terrain kan kɛlɛ bɛ yɔrɔ min na mankan bɛ yɔrɔ min na aw bɔra k'a ye Mamɛ kosɛbɛ an yɛrɛ ye an ka équipe dɔw bila sur le terrain avec la DIRPA an ka forces armées maliennes u bɛ ka baara min kɛ terrain kan an ka se k'o yira an ka maliyɛnw na kalan min bɛ ka nin kɛ nin waati in kɔnɔna la o b'a permet journaliste minnu bɛ taa terrain kan u ka se ka kunnafoniw di a di cogo la ka jaw ta cogo la formation min don a bɛ se ka nafa caman lase an ka journalistes ma walisa u ka baara kɔnɔna la an ka se ka kɛ taabolo wɛrɛw ye min b'a to an bɛ se ka an ka forces armées ka baara ye terrain kan. Nin formation filɛ ka min kɛ sisan a nafa ka bon kosɛbɛ kunnafoni ɲuman a bɛ se ka mɔgɔw hakili sigi a bɛ se ka mɔgɔw lasigi ni mɔgɔ min tɛ sira ɲuman kan donc nin formation ye ne kɔni hakili la a mɛnna a ma na a nana bi lala na kɛ sababu ye fɛn caman bɛ ɲɛnabɔ. An b'a dɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ an ka kunnafoniko minisiriso ka taa se komiso o ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ ye radio Mali télévision soba faso télévision soba na radio soba e ka dɔn o ɲɛma fɔra cogo min na an bɛ fɛn min fɔ min an ka jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na kunnafoniko hali bi ka se ka wulikajɔ kɛ ka se ka ko don bala o y'a kunba di ala ka hakila sabati n'an bɔra ye ka se ka fɛɛrɛ balalen tigɛ jiko don kɛrɛnkɛrɛnnen k'o sigi sen kan o baara min bɛ kɛ n'i y'a sɔrɔ kan ka kɛ masikalo in kɔnɔna la ka kɔn o ɲɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ n'i y'a sɔrɔ kan ka sigi sen kan o kɛra faraɲɔgɔnba ye Juro Bokumu ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Nin ɲɛnajɛ in b'a to an bɛ kuma an ka don kɛrɛnkɛrɛnnen na san o san an b'a fɔ ma ko journée mondiale de l'eau 22 mars san o san Mali gouvernement o ni fɛn o fɛn bɛ baara kɛ jiko la an bɛ dalajɛ k'a fɔ an bɛna mun de kɛ an ka jamana ye par rapport jiko la ɲinan jiko a fɔra ko dugu jukɔrɔji a ye fɔ ma ko eau souterraine o ye kɔlɔnji ye furaji ji donc n'a ye jateminɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ o ji in de hakɛ ka bon ni ji bɛɛ ye donc a fɔra adamaden yɛrɛ bi i mago jɛ ji min na adamaden bi mago ɲɛ ji min na o ji fanba o souterraine de donc bi jɛkulu ye a fɔra ko ɲinan journée mondiale de l'eau a thème ka porter eau souterraine kan c'est pour que vraiment an ka eau souterraine importance yira diɲɛ kɔnɔ c'est pour que an ka eau souterraine fɛnɛ k'a lakana ne jateminɛ kɛ sisan Mali la maliyɛn fanba ka ji min ta bɛ bɔ dugukoloji la furaji addiction dɔ caman bɛ kɛ ka taa Kayi région na ka taa fo Kidali région n'a bɔra duguba damadɔ Bamako ani duguba damadɔ o ji bɛ bɔ Baji la an ka duguba Sikaso Kucala Segu fan dɔ Tɔnbukutu Mopti fan dɔ Gawo bɛɛ ka ji min ta robinet ji bɛ bɔ dugukoloji la n'a ye jateminɛ kɛ ni dugukoloji yɛrɛ tɛ diɲɛ yɛrɛ tɛ se ka taa ɲɛ parce que ɲɛma yɛrɛ tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ donc a fɔra ko ɲinan journée mondiale de l'eau o ni forum mondial de l'eau min bɛ kɛ Dakar o bɛɛ de bɛna bɛn Mali ko jiko la tiɲɛ yɛrɛ la Mali exemple ba ye diɲɛ jamana in kɔnɔ. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Juro Bokumu ye kan ye u y'a fɔ cogo min na min bɛ n'i y'a sɔrɔ o da kɛra an ka jamana na yarabi ala ka kɛ ten jiko ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ kɛ fɛn sabatilenba ye n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ nazaraw ka kulu ni o ye Union européenne ye olu ye ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔn dɔ ta ni ka ɲɛsin an ka jamana gendarmenakaw ma u ka lasigiden an ka jamana kɔnɔ na o dɛmɛɲɔgɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a taara ka ɲɛsin an ka jamana gendarmenakaw ma min ye baarakɛminɛ caman don o kun tɛ dɔ ye dɛ ka se k'u timinanja
fere fɛn bɛ n'i y'a sɔrɔ kan ka tigɛ hali bi ka se ka dɔ fara kɛtaw kan o y'a kunba de ye ka se k'u ka baara ka timinanja u bɛ wulikajɔ min na bi ka se ka cɛsiri ka dɔ fara o y'a kunba an bɛ dugawu kɛ ni minɛ mun dilen fɛ y'u ka nisɔndiya yira sen fɛ kosɛbɛ yarabi ala ka kɛ sababa ye min bɛ n'a bɛ kɛ dɛmɛɲɔgɔn ye ka ɲɛsin jamana ka ɲɛtaa ma n'an bɔra ye an balana k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko RPM n'o ye fanga ɲinitɔn ye an ka jamana kɔnɔ na k'a dɔn k'a fɔ ni fanga tun b'olu ka bolo ka kɔsabɛrɛ in na olu kɔni bilamatɔn in kɔnɔ na a kɛlen bɛ i ka dɔn k'a fɔ u bɛ ka muru sama ɲɔgɔn tɛgɛ kɔnɔ na k'a sababuya kɛ n'i ye bolokurukan don u ye jabatɔ so kɔnɔ o y'a sɔrɔ fa fila de kɔni fɔlen bɛ den la ɲɔgɔn sama kɔni b'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na ko bi o sen fɛ min ye Kulikoro marabolo kɔnɔ na olu ka i ka dɔn k'a fɔ ɲɛma min bɛ RPM tɔgɔ la n'i y'a sɔrɔ ale bɛ narankaw fɛ yen n'i y'a sɔrɔ Ndɔmabila Kulibali ale bɛ a ɲɛfɔ ko in bɛ cogo di an ka lamɛn. Héritage tɛ yen an bɛ min nɔfɛ dɔrɔn c'est le respect des statuts et règlements intérieurs. Anw t'a ɲini ka Tereta sen bɔ a la ne fana hakili la Tereta fana t'a ɲini ka anw sen bɔ a la nka anw ni Tereta ka groupe ye ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ min na o ye an ka sariyaw batobaliya ye parce que layidu de bɛ anw ni peuple malien cɛ. Vous pensez que RPM ye wari min sɔrɔ sur le plan de financement des partis politiques est dirigé par un bureau politique national illégal et illégitime? O kuma bɛ se ka fɔ cogo di? Jamana ye wari min d'a ma financement min di parti ma a tun bɛ mɔgɔw de tɛgɛ kɔnɔ maa minnu lakodɔnnen tɛ sariya fɛ maa minnu ni légitimité t'u la nka maa minnu u tɛ ka baara kɛ tɔndenw ka yamaruya kɔnɔ ko bɛ ɲɛfɛ koyi ko bɛ ɲɛfɛ mɔgɔw hakili la nin ye a dan ye non sugubɛ an b'a sugubɛ fo ka taa se a dan na nkalon tɛ bugu jɔ 2019 n'an tun sɔnna ka taa kɔgɛrɛ la k'a ɲuman n'a juguman k'a kungun n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an kun tɛ don a kɔnɔ anw bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi o ye sariya lawale baliya dɔrɔn de ye o tuma n'an y'an ɲɛ tugu k'a fɔ ko non an bɛ kalafili ɲɛkɔrɔla la an man kan ka furukufuruku don an ni ɲɔgɔn cɛ an b'an ɲɛ tugu nkalon kan i bɛ boli i bɛ si ka boli tiɲɛ bɛ wuli tile kelen a b'i gɛn k'i minɛ ka tɛmɛ i la o tuma a tɛ ɲɛ min kɔ tiɲɛ ka fɔ baara ka kɛ parti sigira tiɲɛ de kan a sigira sariya de kan o tuma o sariyaw ka bato baara ka kɛ ni min b'i yɛrɛ ye o tiɲɛ kɔnɔ ni min b'i yɛrɛ ye o sariya kɔnɔ e ye tɔnden ɲuman ye e bɛ baara kɛ i bɛ jukɔrɔma don do a ka kan ka kɛ cogo min ni min b'i yɛrɛ ye o sariya kɔnɔ ni min b'i yɛrɛ ye o tɔnden ɲumanya baara kɔnɔna na o bɛ taa sɔrɔ hakilina wɛrɛ bɛ e la an kana bɔgɔ siɲɛ k'a kɛ bin kan. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Abdulayi Kulibali kan ye a fɔra cogo min na n'i ye donso tununnen ye a y'a dɔn kungo ban fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ bɛnɲɔgɔnya ye a ko kɔnɔna na yarabi ala k'o sabati k'an ka jamana k'a bila siratigɛ jɛlen kelen kan n'an bɔra ye k'a dɔn k'a fɔ an ka seko ni dɔnko musoba min bɛ n'i y'a sɔrɔ Jɛnɛba Sɛki y'a yira k'a fɔ ale ka kɔde a kɛlen kɔfɛ ne ka seko ni dɔnko baaraw daminɛ san 30 o dafara u bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ faraɲɔgɔnba ye k'a bila tasibila kɔnɔ k'a bila hakilisegi minɛ kɔnɔ ka se k'o ka damana ɲɛnajɛ ye Jɛnɛba Sɛki bɛn'o baara min kɛ a ye ɲɛfɔli kɛ kunnafoniyaw ɲɛkɔrɔ sen fɛ an ka Jɛnɛba Sɛki yɛrɛ lamɛn. Nisɔndiya belebeleba de bɛ nin na kuma yɛrɛ tɛ n da parce que ni ko bonyani ma vraiment i tɛ kuma sɔrɔ k'a fɔ kuma tɛ ne da a kɛra ne ma a kɛra bonya a kɛra wasa ye ne bɛ foli di bɛɛ lajɛlen de ma ka maliyɛn bɛɛ wele Mali kɔnɔ Mali kɔ ka bɛɛ k'an dɛmɛ an ka nin 30 ans fête in na hakilinaw b'a la fɛn wɛrɛw b'a la dɛmɛ suguya ka ca ni min se ye min ye o k'o k'an ye o k'an dɛmɛ an ka se ka nin fɛn in waleya Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ fɔlɔ parce que an b'a daminɛ faso in de la k'a daminɛ tilebi fɛ fo kɔrɔn fɛ an b'a bɛɛ de yaala bɛɛ k'an dɛmɛ ka tila ka taa jamana wɛrɛw la ka sous-région kɛ donc ko dennin tɛ an bɛ appel lancer bɛɛ lajɛlen de ma bɛɛ k'an dɛmɛ an ka nin koba in na a ka k'an bolo ko belebeleba a ka kɛ wasa ni bonya ni karama ye Bamako ye 10 juin de ye ni ala sɔnna ma n'an ye région yaala an bɛna kuncɛ Bamako yan le 10 juin palais de la culture la donc n y'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ k'an dɛmɛ bɛɛ ka wuli cɛ ni muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba mɔgɔ kana to kɔ dɛ a y'an dɛmɛ an kungo la 30 ans de carrière o tɛ tile 10 ye o tɛ tile 3 ye o tɛ tile 30 ye 30 ans donc ne jigi bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka Mali kɔnɔ Mali kɔ. An bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min na san 30 tɛ tile 3 ye kalo 3 yɛrɛ tɛ a dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka fɛɛrɛ tigɛ hali bi ka se ka baaraw kɛtaw yakubaya kunba de ala ka hakilila sabati n'an bɔra ye lafiyabugukaw fɛ yen parti politique bɛ n'i y'a sɔrɔ yɛlɛma ye olu ka wulikajɔ bɛ kɛ ka se ka fɛɛrɛ bɛlɛlen tigɛ kuma ni kuma ka se ka kow kɛ u ka sigida kɔnɔ na an b'a la k'a fɔ dɔgɔfɔlɔ ɲɔgɔn na wulikajɔ kɛ wulikajɔ min kɛ n'o kɛra yɔrɔ saniya yɛrɛ baara ye ka se k'o sigi sen kan o baara min kɛr'u fɛ
ni ya chitemene ka kunte dore de ka se ka sigida kona na je ya ka se go la sabati o yo luka hukum de kona yi o wuli ga jami kera me ameneta kata se dugutigi man ya sorno isnali ulu fla buka kala di akokona na angulame Ero flying wani ni tashi ya follow in ti flana yi amake kuma chama ba ambake anya ready kama anta ke toko nyini kama paske wai mbanga sigidala nya jate mine anyogon ti sigidala na fora ko anga tanya libla merima tumabe ute ko bentaipa donc anya reba nyini kanga nya ira fatuwa boka alasania bon anyere feneka santé bi odila ko anga kene bena odila bon e wele kami be mbolo ka lesi nyomo ma detki anga sida nyomo no e mairie bon ma ame letru chu uma pour que ka tinga ande me peluni retini kashne nuna association mate ube na quartier surtout de jong na ka boutron ou va franc kajer o la mbe foli bla ka association président oni pare mun ba dem ku be fo ku wali manda dimsen fon fe no de sende do ninjali la mbayro lo ka fo paso kodo mu be fo ku wali mando ka don ga fo quartier de détail donc nam bebe initiative ta ire ni association fon from de no be initiative ta o kanga dem anga deme anga fo ni parkata be a présenter ni madame Sylvie ambara ka fo ni tu la fiabuka fe dugutigi kata se ka do ka fo munu ya labbe musuba me dia sura meneta ya foto ko mena yelema togola ka yelema fu ay bara minke nambe ninke adobe dola gela mimbe namba kuma fu ambe se kan sego kala ala ka keti nambura ye ambalo ka fo kalo mi ne amfla ko na maskalo o kle duru franyonga bado kera nyono dem senaka o togola jene ka yoro bala akere ka do ka fo franyonga be nia sono ye kuna fondi baro ko sigi senga o kuna fondi baro ka feraba letige sigida ko na dozo tunga kene ka kata se mi ka do ka fo sigida ma chamama ka ira ka fo ko la jere do kera le jero me no kera bongo ka se ka ta wuli ga do ke o la jere ka ta ka jabiluta ne ka nyasi korfo munu furai o kene kan alfa jena po ale tuye akonye ma ekuma mi fo o fle kikela ibonya kakam kikela kan ka do adambe ko abe sanfla hakebo kikela bi gele yakono ani hakilna bo kabi ne nana naye ka fo anga gere sola anga kikela o kuma noya ka sangano ka gele yayi ka biro la ka association ma kele o kele ika kuma time paka ke fora nyonga na fora nyonga kuma kambi se asirola akakala nyini fo mbeso ngo odela munum be nu u dayana munum be nu ka foro jenina munum be nu ka misutara munum be nu ka bolma fontara anga u fora nyonga anga ke ka commission la o ka kumana o toye ka nyini ka yafanini ke kuni nyonche sigidala dugu ni dugu che kabilo che fo masina foto o tikala pe ngwango kuyi yani o don dogo tale nche nena wele o don sibilo besina o munum be bamako nuni don so fora nyonko o kera nyonka ka fo o be pletido do so controla ngo ma dai tan fandona anga tabulula on mani fo on ma benika journaux ni radio o borna kuma kanyi ka sereya o latige amadu arababe anyamoyala fo do so bena mo kan o bolla feunta o bone unina ak la seletena ngani te on tanye ni boro faray ka bo on tayin kono ka sanana gere ko kele on go ben on go wati mi amba kono bi on go sigidani mankan on bora galiado de kono 600 no e commissaire koy muru mami umma bon o were so ka solo o be ka solo ne bora o fe mama ka doro memene ntara nyerela mbole ko fe ka sula deum wiye merki danibla ko kana fo ne ka fo Suleiman Kulubali mi fo korore ka ye polémique ke o fe wiye la teme soro ma nona sisoro kamlu dona ko solo politique pote yel dama godo wa mimi fo oye o nona de bolo dato do kana ni joina sigita kono fo akata hakilika ka fo ko yere ko kele do foto ko kele te hakilnan ko kele do hakilnan ko kele na ko be bi sigita kono chama mita anamu fe ko ma ni ko ma ko kele mi nay akera biya de sugo kuma ma fo ala dozo ko ma be fo ala o ko ko ida moy nga sigi biya de sude kan ne hakilla do so munu ye lakana bawye na pro ko kana sigi uruka mo le to famia de o ya tena wore o kuma na so ko tiendo ko on de kelenyi on de ma kelenyi do so ni on de bo nyona sigi da kelengo fo anga sigi anga kuna funa di mo goma bere ni amon ba sigi
na bɛɛ ka ŋaniya ye fo Masina fo Dɔgɔfili mana bɛn fɛn o fɛn ma anw kɔni bɛ bɛn ka baara in don o la o de kosɔn anw ta kɛ Bamakɔ koyi anw bɛna kɛ ɲɔnɔ yan an balimaw cɛla aw ni ce. An b'a lɔn k'a fɔ o kɔfɛ mɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ kan dɔw b'u ka hakilila di. Ne yɛrɛ Alifa Wulale mɔgɔ o mɔgɔ n'a ye kumada sɔrɔ e ka ɲɛmɔgɔya e y'a ta k'a di mɔgɔ dɔ de ma o de bɛ kuma e tɔgɔ la jamana kuma lase yɔrɔ la n'o ye assemblée ye o defuba ye anw sɔrɔ an ye mɔgɔ de ta k'a bila an kumada la sɛnɛ sira fɛ an y'o tigilamɔgɔ kelenw de ta k'o kɛ an ka cidenw ye wasabulon kɔnɔ olu de bɛ kuma bi n'i ko i bɛ kuma i bɛ gouvernement jalaki k'a sɔrɔ anw y'u denw ta k'u bila an ka kumada de bɛ mɔgɔ wɛrɛ bolo o mɔgɔ de bɛ kuma anw tɔgɔ la k'a sɔrɔ anw yɛrɛw ka hakilila kuma a tɛ o fɔ anw ka sagola kuma a t'a k'o fɔ maa mago salen parce que ɲɔgɔndan minnu kumana Bamakɔ ne y'u lamɛn ko minnu kɛra yan mago sa la ko minnu bi yan gɛlɛya la u da ma s'a ma foyi tɛ dɛ o anw bɛ yɔrɔ min na bi dugu dɔw cilen don a so bɛ jenten don a mɔgɔw yɛrɛkɛlen don u da ma se o ma anw bɛ yɔrɔ min na bi maa dɔw colo-cololen don da ma se o ma ne kɔni fɛ an ka association in sigi minnu mago sara an k'a ɲini u mago ka dilan an bɛ yɔrɔ min na sisan jisɔngɔko kuma wulilen don sɛnɛkɛlaw ye juru de ta k'a kɛ foro la o forow jenilen don sɛnɛkɛlaw ye juru de ta ka machine san o machine minɛnen don donc an mago minnu sara bi kɔni kɔfɛ ne b'a f'u ye ne Wulale kɔni ne bɛ engagé fasoko don. Ne tɔgɔ ye Cheikhna Sise ne ye commune Mariko maire ka dankan 2nan ye. An bɛ don min ko bi ni gɛlɛya ko a bɛ fɔ an ka commune Mariko an b'a fɔ a gɛlɛya ka jugu n'a commune bɛɛ ta ye ka sanga dugu dɔw b'anw fɛ bi ne yɛrɛ ko bɛ kuma sisan n bɛ kasi ka sanga u bɛ balo cogo min bɛ si cogo min u wuli cogo min na k'a lajɛ ne yɛrɛ bɛ n ka du kɔnɔ n bɛ wuli n ka denbaya bɛ wuli cogo min k'olu ta lajɛ olu bɛ si cogo min ka wuli cogo min k'o da ɲɛkɔrɔ k'a lajɛ n bɛ kasi hali bi maa minnu y'u ni de di anw ka jamana in de tɔgɔ la walasa ka anw kisi ala ka barika d'u la. Ne ye Barima Jara ka bɔ Dɔgɔfili Surukutu an bɛ donsow fo k'a daminɛ 2020 ka na se bi ma ni donsow tɛ Dɔgɔfili bi anw sigiɲɔgɔntigiw ye Farabugu ye Farabugu bɛɛ nalen Sugura Dɔgɔfili Sugura sɔni k'u ta jadisiw ye sira tigɛ u ye denbatigi minnu nana Sugura olu ma se ka segin ka t'u denw nɔfɛ anw ka Dɔgɔfili donsow de wulila aw ni nin yɔrɔ in cɛ bɛ se ka tigɛ cogo di anw ka maa 12 de tora o don kalo 6 dalen bɛ u ma se ka sutura ni minnu ye kuma wɛrɛ fɔ min don ye i y'a dɔn ko nin da ma se o ma o Mali basigi ninnu de ye cɛsiri ta ka marifa ta ni marifa bugura ninnu marifa ta a k'a ci ɲɔgɔn na kuma ka maa ka fɛn dɔ kɛ dɛ wa Mali ye jɔnjɔn min na o jɔnjɔn wɛrɛ tɛ turu anw ka dara n'o tɛ o de b'a to n'i taara an ka dugu fɛn o fɛn na bi bi Madarako de ye a ye taa fɔ Asimi ko a denw bɛ yan a tɔɲɔgɔnw bɛ yan k'u b'a fo Ala de y'a ci an ma ko an b'a fo ka dugawu k'a ye Ala k'a kisi a juguw tɔɔrɔ ma an yɛrɛ senkɔrɔtigiw minnu bɛ Ala k'a kisi olu tɔɔrɔ ma sɛnɛkɛladenw a y'a yɛrɛ dɔn sa sɛnɛ papiye kɔnɔ maa o maa bɛ yen i tahiri mɛn a fanba bɛ bɔ min na i k'o ɲɛmaa de naafiri minnu bɛ yen Ala k'u dɛsɛ Ala k'u fanga ban Ala k'u jasi Ala k'u dɛcɛ. aw ka kalanden n'o ye Laji Ɲana Keyita ye ka bɔ San Jɛnɛ n bɛ yan bi Amadu Ɲɔnsɔn Kulibali tɔgɔ la ka na ɲɔnɔ mara donso bɛɛ lajɛlen fo gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na Dɔgɔfili Maribugu ani Farabugu ani commune Mariko ne m'a dɔn mɔgɔ bɛ se k'i to i yɛrɛ ma cɛw salen kɔfɛ duguw wililen kɔfɛ ɲɛjiw bɔnna nin yɔrɔw la ko mɔgɔ de bɛ se k'i to i yɛrɛ ma ka taa kuma donso dɔ kan ko ye nin kɛ o kabako kɛra ne ka jamana in kɔnɔ yan. Amadu Ɲɔnsɔn Kulibali ko n k'a fɔ Sinɛ ye donso bɛɛ b'a kɔ bi u b'a kɔ sini auto dépense tɔgɔ la. Kamalen min bɔra ka kumalankolon fɔ ko ale Amadu Ɲɔnsɔn y'a mɛn nafolotigi jugu a den 2 de bɛ jamana in kɔnɔ yan n'o nafolotigi jugu 2 n'u ma sa jamana lafiya man di dɛ donso an ka kɛ kelen ye donso la ka marifa ka minɛ jamana in kɔnɔ yan ne tɛ fɛ k'a mɛn ne tɛ fɛ k'a ye i t'a fɛ bi t'a fɛ sini faama foyi ka n'i yɛrɛ bila o la marifaw minnu b'an bolo n'o kun tɛ bi se tun b'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ Bamakɔ siga foyi t'o la ni jamana sumana an yɛrɛ b'a bila k'a sɔrɔ o b'a f'a ɲɛna marifa ci nege yɛrɛ tɛ donso la bi donso u ka isaɲɛ sɔngɔ a bɛ bɔ min u ka dumuni a bɛ bɔ min u ka kisɛ sɔngɔ a bɛ bɔ min an y'an ka baganw feere ka to an bololankolon faso kan k'an dɛmɛ jamana faamaw aw k'a lajɛ donso a y'u dɛmɛ. Ne tɔgɔ ye Umaru Kulubali an ko ne Dɔgɔfili n bɛ n yɛrɛ bangena Farabugu mankan min filɛ an fɛ yan n'a fɔ ko jaarisi ko
ko dozo ya kɛta ko dozo ya bɔta i bi dugu o dugu ye ko o b'a kuma dozo ko dozo ya kɛta jalisi do parce que jalisi min bɛ kɔn kɔnɔ olu bi kɛlɛ kɛ jalisi min bɛ dugu kɔnɔ olu b'a ko dozo ya dota k'a minɛ tɔgɔ firi farabugu buyakuyɛrɛ munando fo ka taa bila bɛn na a dozo bɛɛ lajɛlen ka n'a bila petora la o lafiya fana de ye ɲɔnɔ sɛrigili lafiya komini fila b'an kɛrɛfɛ o t'a la jabala a bɛ koyi anw ni dozo ala dozo jabal dozo an bɛ min ye jɛkulu kelen de ye k'a dɔn mugu mɛ ci komini aw fara ɲɔgɔn kan taa ma to kana don min na moto 41 bala dozo de ye dɔgɔfiri dozo ye k'a fɔ anw b'a fɛ ka don aw kɛ nin jɛ in na jabal dozo fana de ye sala dozo k'a f'u ye an yɛrɛ b'a fɛ ka don an na an bɛɛ jɛra kɛ jɛkulu kelen ye a tɔnsigi an nana kɛ jabal de ye ko a ti kɛ dɔgɔfiri a ti kɛ suala an nana kɛ jabali mɛ a tɔnsigi don ne kun ne ko jabali ko a bɛna fara kan ka ba jaba hali sualaka minnu bɛ yen n'aw y'a f'u ye olu b'anw jaba sanbɔ aw walahi o don y'a sɔrɔ mun bɛ ci aw bɛna miiri de ko sɔrɔsiw b'aw aw fɛ jabali ko aw b'aw jaba a bɛna fara kan ka bɔ jaba a bɛ cogo di bi mankan min filɛ bɛ yan fo bɛɛ k'a faamu juguw wulilen don ka taa kojuguw fɔ faamaw ye dozow y'a don tan dozow y'a bɔ tan ɲɛnɛ ɲɔnɔ serikili kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn misi min taara gale dozo bɛ taa ni misi kelen ye bɛɛ b'a dɔn foro min jini na dozo bɛ foro kelen jini o jini b'aw dɔnnen don o misi cɛ b'aw dɔnnen don mɛ bi ni dozo ye hali misiden saba diɲɛ kɛ na fanga bɛ taa nɔfɛ asimi a bɛ ka baara kɛ an b'a fo nka misi minnu cɛra jarisiw fɛ fanga tun bɛ se ka na n'a ye mun na jarisiw taara n'a ye kɔ kɔnɔ kɔngɔ kana se ka taa kɔ kɔnɔ nka misi bɛɛ donna mobili bɛɛ la ka taa n'a ye bamakɔ bɛɛ b'a kalama a fɔra mali fanga bɛɛ ko kɔlɔn ka misiw de cɛlen don i ma se ka taa nɔfɛ kungo kɔnɔ nka i ka pɔsi ma kɛ mobili jɔ pɔsi la k'a kɔntorole jɛn dɔ o y'o kɛ yan mɛ ni dozo ye misi minɛ sini fanga mobili bɛ se parce que dozo yɔrɔ dɔnnen don ni dozo dɔ tun b'a cɛ ka taa kungo kɔnɔ fanga si t'a nɔfɛ abada k'a bolo kuma min n'i ye jarisi ko yɛrɛ lajɛ k'a dɔn mun ma ci yan ekɔliso joli datugura ekɔliso dozo ta dɔn wa ekɔli ma kalanso de tɛ yan jɛni y'a datugu jarisiw mali faamaw tɛ yan mali population lakanabaaw tɛ yan a kɛr'u ɲɛna ni jarisiw ko mɔgɔ ka dɔgɔ dugɔda fɛ faamaw ko mɔgɔ ka dɔgɔ dugɔda fɛ population bɛ taa jumɛn fɛ sisan an bɛ taa faama ta fɛ ɔ mɔgɔ minnu ko an tɛ jarisiw ta fɛ dɛ n'olu ye jarisiw kɛlɛ dɛ olu ni tɔgɔ bɛ ka tiɲɛ minnu ko anw ni jarisiw kɛ olu bɛ ka o tɔgɔ tiɲɛ an k'o faama kelenw ye o faama kelen fana bɛ k'o minɛ i yɛrɛ k'i yɛrɛ lajɛ sa lakanabaa ye an ka gouvernement mɔgɔ ye mali dɛ mɛ n'i ma se k'i ka lakana sabati ni mɔgɔ ko ne ti sɔn n'i ko k'i b'o fana kɛlɛ ni dɔgɔfiri ka fara ɲɔgɔn kun tɛ kɛ don da kelen fɛ kɛ bɔ da kelen fɛ kɛ marifa ta o ni bɛtira ka fara ɲɔgɔn kun tɛ kɛ marifa ta ani biyato wɛrɛ ani munando n'an bɛ kun y'an bolo da ɲanguma jabali k'a ten n'an mun y'an sigi ten ɲanguma ɲɔgɔn ciya wari ɲɔgɔn ma kɛ an ta mara la sinɛ faso soma dugu de don ne bɔra yen k'an de bɛ yen nɔ ŋaŋani nana dugulenw fɛ yan dugulenw de bolila ŋaŋani de tilala kɛ dugulenw lakana ne ko k'e b'o n'a fɔ jɛn tɛ kuma ye n'u kun ye tɔɔrɔ n'u kun ko sinɛ saniya kɛnɛ da yan nɔ il faut que ne minɛ ne bɛ jarisiw fɛ ti taa ye o de kun b'a tɔɔrɔ ni tilangani ndolondala solondala e tila e bɛ se k'o kɛ n'a fɔ. an balona k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye o kɔfɛ sinɛ damele a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya minnu bɛ yen k'ale kɛmɛ k'o ta ka ɲɛsin o ma ale yɛrɛ jaabi di an ka lamɛn. ne ye sinɛ damele de ye ala ka tiɲɛ tɛmɛ u ye kuma caman fɔ ko an ye alimami bɛ dugu kan a papiye filɛ nin mɔgɔ ma kalan bɛɛ i b'a minɛ k'a kalan an y'a fotokopi fana n'a ka di i bɛ se ka n'a nɔfɛ an b'a fotokopi de ne bɛ taa n'a ye ndenbugu komini mɔgɔw ye papiye dilan ni kɔ kulubali tɔgɔ ye bɛɛ na basaka ndenbugu tigabugu isa tangala olu ka nimoro de b'a kan dugu o dugu miliyɔn 4 dɔw miliyɔn 2 dɔw miliyɔn 3 k'o d'u ma ni bɔrɛ kelen a papiye filɛ nin ye ɲɔnɔmara bɛɛ dugu kelen k'a bolo kɔrɔta ko petora ye alimami bɛ ka dugu kelen ne mago b'o la fo don min ni ala sɔnna ɲɔnɔmara bɛɛ ne mago bɛ dugu kelen na ko petora donso ye alimami bɛ kan ko an y'a wari sara miliyɔn 1 wala miliyɔn 2 ne mago b'a la don o don yanni saya kɛ don o don kuma tɛgɛra i ye min fɔ dɛ a kana k'e sɔn ye ne mago de b'o la petora bɛɛ ale ɲina ne ye gɔn min feere ne ɲɔgɔnna ne m'a fɔ i m'a feere mɛ i tɛ se ka tɛmɛ ne kan yanni kɛnɛ ka na ne kilima tara kelen ne kɛ nakɔ ye ne ma tɛgɛ ka dɛrɛn bɔ sara la ta mɛ ko ne ma dɛrɛn bɔ sara ne ma tɛgɛ ka dɛrɛn bɔ petora bɛɛ cɛ kelen tɛ min ta ko sɛnɛ tɛ la ka taa biyo ne ka foro la ka baara kɛ sara la o tɛ petora ne ba don petora kɔnɔ don min a kuma fɔ ko bitigi sɛnɛ ne bɔra ka bɔ ne kɔsɔrɔ ka se yan sɔrɔtila dɛ o juguya kan de mɛ u ye kuma minnu fɔ a papiye bɛ yan dugu o dugu ko alimami bɛnna ka tɔnɔ komini bɛɛ dugu kelen ne mago b'a la dɔrɔn dugu kelen k'a daminɛ salo kana bila ɲɛna anw ye maa min minɛ kana di sebe ma an t'a hakɛ dɔn hali kunna sini an ye dɔ minɛ kana n'a jɔlɔkɔ porotini kana an nana di sebe ma bi yan sebe yɛrɛ de y'a jɔlɔkɔ bɔ n'a ka d'an kuma se ka bɔ ko mɛ seereya la u ka kuma minnu fɔ o tɛ dɛ hali ne yɛrɛ ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ka taa fo an ka mɔgɔ bɛ kɛlɛ kɛ o tɛ sɔn ne yɛrɛ ka bɔ da fɛ
degu min bɛ ne ka ne de b'a dɔn hali ka bɔ ka taa ɲɛgɛn na ni ne mɛn u bɛ tuguni nɔfɛ mais ala ka kɛla ɲina amisar mɔgɔw ka malo tun b'a la ka gosi BDC ne y'a fɔ an ka mɔgɔw ye dɔw ye turabu da u y'a yɛlɛma ɲɛjugu kan ko bi man di n nana fɔ ne ye ko bi amisar mɔgɔw ka malo bɛ gosi ko bi man di ko an kana taa ne ko bi man di e de la e ka bɔ a la ni anw bɛ taa nakana mɔ ne y'a wele taa mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan amisar mɔgɔw an ye lauru ta u ye an bɛ taa u ka malo ka gosi a ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan u taara u bɛ malo gosi la 11h sera a bɛ n'a fɔ ko sinɛ waledenw nɛgɛ ka t'u fa n yɛrɛ ye marifa ta ni ne terikɛ ye Madu Sangare an taara ni ɲɔgɔn ye ka taa malo gosi k'a ban ka sɔrɔ ka segin ka na u bɛ kuma minnu fɔ n'u ye fɛn o fɛn fɔ ne bɛ se k'u jaabi an ye engrais ko kɛlɛ kɛ yan bɛɛ k'i ka mobili anw y'an minɛ u ye sɔrɔsi dɔw k'u pilasi la a kama mais bɛɛ k'i ye mun ye bɛɛ ni tɔgɔ bɛ mugu ci kungo kɔnɔ ko tiɲɛyɔrɔ de ye ɲɔnɔ faamaw ye an b'u dɔn fana faama bɛɛ tɛ dɛ faama dɔw bɛ ɲɔnɔ o sekola t'a la mais maa min b'a la ka tiɲɛ bi ne b'a tigi dɔn nka a b'a dabila ne kɔni b'a min f'u ye u k'u dɔɔni jigi faso ma suma hali n'a ba suma o sugu a ba suma a suma de jagosa olu tɛ se ka bi a suma la o ye kuma daminɛ n'o tɛ a ka kan waati kuma tɛ yen ka kan waati ma kuma n'a suma na anw ma se ka ma da dɔɔni fɔlɔ nka ka kan waati ma ne ɲininka kuma si ko ne tɛ kuma ni ye ne ɲininka waati ne bɛ kuma kɛlɛ kɛlɛ anw fɛ an ka sifo kɛlɛ kabini ɲɔnɔ mara kɛlɛ daminɛ na ɲɔnɔ mugu ma deli ka ci fɔlɔ ɲɔnɔ faamaw dan dɔ tulo b'a la faama kelen tɛ ɲɔnɔ yan ko min tɛna ka wuli ka taa jɔ Pétora la a tiɲɛna a ye marifa ci nana jɔ ka filɛ ɲɔnɔ kabini aw ye kɛlɛ tɛmɛ fo bi o faama ma deli ka tɛmɛ ɲɔnɔ fɔlɔ kabini kɛlɛ wulila fo bi faama ma deli ka tɛmɛ ɲɔnɔ ko kɛlɛ wulila ko an bɛ taa filɛ o ko kɔmana ko mɔgɔw ka bɔ ko jatigiw bɛna dugu ci ko mɔgɔw ka bɔ ko ne ko mɔgɔw ti bɔ o y'a sɔrɔ ne bɛ Moti ne taara n ba filɛ o ye ne wele ne ko mɔgɔw ti bɔ supere bɛ ne wele ko mɔgɔw ti bɔ ko ne bɛ se k'u ni garanti ko ne ye jɔn ye ko supere ko e bɛ se ka ne ni garanti wa e ye supere e delila ka se Pétora la e b'a kalama ko an bɛ yan u ti bɔ a ye mɔgɔw kɔlɔsi an yɛrɛ ka Pétora ka tɛ minnu faw n'u baw jatigiw olu de ye a bɔgɔliw yira mɔgɔw la ka misaji yira ko jatigiw bɛna dugu ci bi an bila dugu la n ko kɛlɛ ye saratisiw de ye u b'u daw kɛ ka mɔgɔw baga n t'anw bɛ yen dɔw ko a Pétora ko an sigi bɛ dugu kɔnɔ a ma fɔ k'u ye sɔrɔsi ka attaqué o tɛ dugu kɔnɔna ye ou bien olu bɛ jiri sanfɛ nin ye jugu kuma de ye anw bɛ yɔrɔ min a tɛ fili ko ye ne mago sera ma na n'a diyara o don n'a ma deli yɛrɛ e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ka fɔ ne kɔni nana ko dɔ bɛ bɔ a la ni sisan tɛ faama minnu bɛ ɲɔgɔn yan k'a daminɛ welekan min na ka taa bila Kulubali la a faama bɛɛ ne b'a bɛɛ wele mais ne de ye wele ne ma jɔ o la n bɛ to yen o ko an bɛ kalakalanin fɔ sogo la ka n'a di faama ma ɲɔnɔ sen bɛ ne ma deli k'a ye fɔlɔ a ma deli ka ne ye fɔlɔ kapitɛni Samakɛ kun bɛ yan ne kun bɛna baro kɛ k'a kɔnɔ olu bɔlen anw ni sɔrɔsiw ma ɲɔgɔn kan fɔ fiyewu o y'a sɔrɔ kɛlɛ ma wuli kabini kɛlɛ wulila anw ni sɔrɔsiw ma ɲɔgɔn kan fɔ fɔlɔ sɔrɔsiw tɛna anw nɔfɛ fo la maa minɛ ni misi minɛ kɔ mais a bɛ tila ko ni ala sɔnna janfa ju bɛ ɲɔnɔ donso jugu olu de ye a ju ye Sidati Kulubali de donna sɔrɔsiw kun ka taa ne ka so k'u ka taa ne minɛ ɲɔnɔ Sidati mais anw de ye Sidati sigi anw de jɛra ka Sidati sigi Sidati tɛ donso dɛ serikili la anw de taara Sidati sigi mais anw ni Sidati kɔrɔkɛ Dɛba taara ni ɲɔgɔn ye Bagabugu Yanga fali la anw de taara yen ka segin o kɔfɛ dɛ ale fatulen an ko sɔrɔ ka Sidati sigi ni olu k'u tɛ ne don donso ye anw ye maa o maa dɔn donso ye anw maa si ye muci in na Morikɛ ye Mɛnifara de ye Zanbala ye donsoba de ye Madu Gari ye donsoba de ye mais kɛlɛdaga na k'a daminɛ Dɔgɔfili kan na yan u jɔnni taara kɛlɛ la u ye jɔnni kɛ u ye mun kɛ bɛɛ de ye place o u ye sogofala ye donsobaw don an tɛ se k'u bɔ donsoba la mais nin donsoba tɛ wa ne m'a fɔ maa si ɲɛ ko n ye donsoba ye ne tɛ donsoba ye ne ye donsoden de ye mais u k'a bila u hakili la kɔni yan ni saya tɛ ne tɛ kɛ mankan jɔ ye k'o kɔni b'u ka hakili la o tigɛ dɛ o bɛ yen n tɛ ne m'a fɔ ne donsoba ye ne tɛ donsoba ye n k'o tɛ donsoba ye mais u ye kuma minnu fɔ Mamudu Hayidara min kumana ko Pétora donso y'a bɔ tan u y'ale bugɔ muso kama fo k'a kiri Pétora la ne mɔndɛli ka kɛlɛ na dɛ ale ye kɔrɔ ta a yɛrɛ muso bade dɔgɔnin na ni nkalon don ala kana sutura Pétora kaw n'u ye sutura ala kana sutura Mamudu a muso dɔgɔnin ba kelen a kɔrɔ t'a la Mamudu ye maa si anw ta la k'a ye Hayidara ye a bɔla musoko de la a ka bɛn Pétora la a yɛrɛ ni min ye teri a b'o muso kan a b'o kɔrɔkɛ muso kan a ye den sɔrɔ fo o den ko hali n'a ye moto sanga di Mamudu ma a b'a la k'a boli olu de ko k'u b'a fa Isufu min kumana Pétora la Isufu ba a ye dencɛ cɛ tan de sɔrɔ kelen dala dugu la o bɛ ne yɛrɛ ka so kɔfɛ ale tora ji la o y'a kaburu do ye a bɛ sira kɔrɔ ye a denkɛ cɛ kɔnɔntɔn bɛ kɔnɔ na hali bi a ba b'a biri dɛrɛni kɔnɔ ka ji sɛnɛ a denkɛ cɛ kɔnɔntɔn muso b'a bɛɛ fɛ a bɛɛ furula mais hali bi ba in ma ji sɛnɛ dɛrɛni kɔnɔ ni ne sara sacogo la ne sacogo mais olu tɛ se ka ne fa dɛ ala de bɛ se ka ne fa ne ye Sumaworo ka den ne nana yan ala tɛgɛ de ye ne se yan ne yɛrɛ binakɛ bɛ bɛɛ ka ten o de nana ne ye kanu daminɛ ne ye faso la Sɔmadugu cɛ 300 ni kɔ bɛ mugu ci dunan t'a la dɛ a bɛɛ ye duguliden ne y'a ye an ka kɔlɔn ɲayɔrɔ mɔgɔw b'a ne tɔgɔ tiɲɛ a ti ne tɔɔrɔ ko daga de wuli u kɔ Dɔgɔfili ye ɲɔgɔn minɛ k'i kɛ kɛrɛw du o du cɛ kelen ni marifa ko paraw Dɔgɔfili bɛɛ ma wuli k'a yɔrɔ ma diɲɛ anw taara Hayidara fɛ Dɔgɔfili jeunesse président an taara ɲɔgɔn ye a ko karamɔgɔ Hayidara ne nana nakun fila tɛ na ko Jakari Keyita a ko ne nana nakun fila tɛ na ko karamɔgɔ
dɔgɔ fili ne de y'a dɛmɛ tiɲɛ ma ni marifa ko paw dɔrɔn n bɛ mɔgɔw de labɔ bese de bɛ n bolo a ye bɔ karamɔgɔ dara dugawu kɛ n ye n ka marifa sɔrɔ ne nakun ye Bamakɔ o de la walahi o kɛla ne ɲɛna o ko an ye Betora mairie tiɲɛ Betora mairie bolila k'a sɔrɔ anw ma sigi yɛrɛ ni faamaw b'a fɛ k'a fɔ an ka mairie bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko an ka sɔn jadisi t'a la anw de k'a tigɛ an balona k'a fɔ ni tun ye Sinɛ Dambele kan ye o kɔfɛ Betora Sebu Dambele ale ko Sinɛ kuma minnu fɔ ko sababa tɛ ko wa ko ale yɛrɛ bɛ taa sira b'a bolo an ka yɛrɛ lamɛn ne ye Sebu Dambele ka bɔ Betora ne ye dutigi ka conseil de ye Sinɛ ko k'a ma mɔgɔ ka nafolo minɛ Sinɛ ye 130 minɛ ne na k'e kɔrɔkɛ fa n'o ye Solomani Dambele ye Aduna Daw 3,140,000 Salifu Sogoba 100,000 Hussein Samake 100,000 Bozo 60,000 a ye solo mun fa u ka nɛgɛso ma ye a ka telefɔni ma ye bolo ne wajɛ naani kuma tɛgɛla o ma ye 40,000 kuma ko Sinɛya bɔ ne ye Sebu Dambele ka bɔ Betora la n'a ko k'a ma nafolo ne mana a ye kalo tigɛ n'a ka da a wele ka na i ka doso la an ka taa kuma ne ta ye 130,000 Aduna Daw ta 3,140,000 a ye BD bɛɛ ture fa BD na m'o o sɛgɛtigiya d'i ma a bɛ se diɲɛ bɛɛ k'a mɛn ko mun na an dɔrɔn an ka misiw négocier jadisiw bolo bɛ dugutigi y'an ci jadisiw nana ka na an ka misiw minɛ ka taa n'u ye ka don an ka foro cɛ an tɛ se ka don an ka foro kɔnɔ an ye Sinɛ wele k'a fɔ a ye a ko a ka taa ni diɲɛ misi bɛɛ ye ale Sinɛ mɔgɔ t'a la Sinɛ yɛrɛ de y'o fɔ aw ye ne ni Ala da kira cɛ an ka misiw tɛ a ka taa ni diɲɛ misi bɛɛ ye a tɛ taa Sinɛ y'a fɔ Betora la a kɛra dugutigi ka dukɛnɛ na a kuma ekɔliso la an y'a gɛn ka bɔ ekɔliso kɔrɔ a taara ka so misiw nalen an taara jadisiw négocier don min ne dugutigi y'an ci ani alimamiw ci don min an taara misiw négocier u ye misiw d'an ma an ka mɔgɔw ka bɔ an ka forow cɛ Sinɛ ko mun na o de kɛra Sinɛ y'an kɛlɛ daminɛ k'a b'an bɛɛ fa a ye fali daminɛ Besɛngi alimami na Sinɛ yɛrɛ de y'o fa Sinɛ de ye Besɛngi alimami fa Sinɛ de y'a fa ne Sebu de y'a fɔ Sinɛ ye Zoro alimami fa ne Sebu de y'a fɔ a ye ne baden kɔrɔkɛ fa ne Sebu de y'a fɔ ne ye Solomani Dambele Sinɛ de y'a fa i tɛ nkalon la dɛ ne bɛ tiɲɛ de kɔ i filɛ ka nin mɔgɔ fa minnu fɔ dalilu jɔnjɔn b'i bolo k'a fɔ ko u fara kɛrɛnkɛrɛnnenya Sinɛ fɛ wa Sinɛ yan ni pewu kelen n'i ma Solo ta la sisan Solo falen a fara sudɛlikɛla de la sudɛlikɛla bolo ka taa fɔ ne kɔrɔkɛ ye ko Sinɛ ye mɔgɔ bila k'i kɔrɔkɛ fa n'o ye donso ye denmisɛnnin na k'u bɛna n kɔrɔkɛ su ta donso ko k'a ti ta ne denw taara Sinɛ nɔfɛ Sinɛ ka so Sinɛ de bila u ɲɛ ka na k'u ka to sutigiw sama k'u ka su ta o pewu bɛ ne bolo o ye ne yɛrɛ kunna ye Sinɛ ɲɛna nkalontigɛla tɛ ne tila misala nin kuma ne bɛ se ka kuma fɔli ɲɛ ne bɛ Bamakɔ Sinɛ den ne gɛnna bila Bamakɔ k'a bɛ n fa nkalonma la Betorakaw wele e ka dugutigi o bɛ min bi a bɛ Betora la a tɔgɔ Bukari Dambele dugutigi aw bila ka taa sigikafɔ la munna e bɛ Bamakɔ dugutigi bɛ Betora la yen ne de taara ne mun taara ne de kɛlɛla ne ni maa ma taara kɛnɛ ka Sinɛ y'a bɛɛ kɛlɛ Sebu ka aw ci dugu ka ci la dugutigi bɛ yen ka tila ka kɛlɛ kɛ e nɔfɛ ka dugutigi to yen munna o bɛ ka kɛ o kɛra marifa tɛ Sinɛ bolo de marifa b'an bolo wa o tuma janfa dɔ b'o kɔnɔ ye munna dugutigi ma kɛlɛ dugutigi bɛ se ka kɛlɛ ko marifa tɛ Sinɛ bolo duguko kun tɛ wa i b'o de fɔ Sinɛ ye ko ne fɔ Sinɛ bɛ de wele i b'o de fɔ Sinɛ ye Sinɛ de ne kɛlɛ wari bɛ cɛ o cɛ kun Sinɛ y'a bɛɛ kɛlɛ wari nafa kɛlɛ a jadisi ko kɛlɛ tɛ wari nafa kɛlɛ don a ye waritigi bɛɛ kɛlɛ mun de la k'a kɛ sigida la ka marifa ta ka tila ka waritigiw dama kɛlɛ baganko an ye bagantigiw de ye a ka sigida la ye kunnafoni dɔw la dɔw tila ka seeraw di ye k'a fɔ ko Sinɛ bɛ ka lafiya ta ka ɲɛsin olu ma ye Hawa bɔra ye mun ye fɔ Hawa bɔra den ye donso ye mun ko donso ye lakanani kɛ a den fila ye donso ye a denkɛ kelen u b'a fɔ ko fa o ye ne ka dakari kɛ n ka wari suɲɛ i yɛrɛ y'u ye ne y'u ye kɛ e ka wari suɲɛna mun ma taa sariya la ka t'i ka wari suɲɛni fɔ n ye bɛɛdi kɛ koyi o jaabi kɛra mun ye jaabi ma bɔ a la fɔlɔ an b'o jaabi de nɔfɛ an bɛ don min na bi dugutigi min bɛ Betora la ye e n'ale bɛ a tila kelen kan a bɛ ɲɔgɔn kalama wa hali bi ne ye dugutigi wele ko dugutigi ko k'a ma ne ci n y'a wele k'a ɲininka a ko a m'a fɔ a ye ne ci diɲɛ bɛɛ ɲɛna Sinɛ de y'a fɔ fo ka la ko dugutigi ko k'a ma ne ko n taara n ka baganw nɔfɛ n ye dugutigi wele k'a ɲininka dugutigi ko a m'a fɔ a ye Betora dugutigi an baladan k'a fɔ ne tun ye Sebu Dambele kan ye ka bɔ Betora la min ka dɔn k'a fɔ bi k'ale bɛ ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ na k'a gɛlɛya yɛrɛ tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ko Sinɛ n'a ka mɔgɔ ka wulikajɔ de y'a to ni ale ma se ka se o kɔfɛ maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yɛrɛ b'u ka sira di dabaganakaw kɛnɛ olu y'a yira k'a fɔ k'olu ta kɔni k'i ka dɔn maa minnu bɛ ka gɛlɛya ninnu ta ka ɲɛ suma k'u b'u dɔn an k'u lamɛn. ne b'a fɔ nin kɛnɛ di donso ka kɛnɛ nin ye anw de ka kɛnɛ nin ye min ɲɔnɔ donso de don dugu bɛɛ y'i ta dɔn an bɛ ɲɔgɔn minɛ dɛ dugu o dugu tiɲɛnikɛla bɛ kɛ dugu kɔrɔ yan n'i terikɛ tiɲɛnikɛlaw nɔ kan o de bɛ na ni tiɲɛni ye an kana ɲɔgɔn musaka n'i ko n'o kan ka fɛsɛ ko ni kɛlɛ ka ban a bɛ kɛlɛ dugu kɔnɔ fɔlɔ o de bɛ se ka kɛlɛ ban a ta ka ma kɛlɛ dugu kɔnɔ kungo kɔnɔna in dama walahi kɛlɛ ma ban dɛ bilahi kɛlɛ ma ban kɛlɛ bɛ dugu kɔnɔ de ninnu bɛ kungo kɔnɔ yen u bɛ ji sɔrɔ yen u bɛ dumuni sɔrɔ yen u bɛ isansi sɔrɔ yen u bɛ gasipɔli sɔrɔ yen u bɛ kunnafoni sɔrɔ yen est ce que kɛlɛ banna anw ba bɛ yɔrɔ dɔ de kunna fo segin ka k'o de ma n'o ye dugu kɔnɔna ye anw bɛ dabakan na
n'a fɔra dabakan bɛɛ jadisi ye ne b'a fɔ a bɛɛ ye jadisi ye ni donsow wulila sisan k'u bɛ taa dabakan na k'u bɛ taa Sikɛrɛ Musa yan'u ka so i b'a sɔrɔ Sikɛrɛ Musa kaw y'a kibaruya mɛn mais jadisiw bɛ bɔ Sikɛrɛ Musa kana don ka maa minɛ dugu kɔnɔ maa kelen t'a fɔ a ye o kumana o dugu bɛ di jadisi ye o ye jumɛn ye donsow ka wuli k'u ta Sikɛrɛ Musa yan'u ka se yen a tɛna maa kelen sɔrɔ yen mais jadisiw bɔ kungo kɔnɔ ka dugu cɛ ci ka taa fɔ dugutigi bɛ yen maa kelen t'a lasɔmi bon anw tɛ nin bolofɔba kan dɛ minnu sigira ka kuma radio la yen ka kuma télévision la yen mɔgɔ b'o la o badenkɔrɔ bɛ kungo kɔnɔ o marifa b'o bolo n'i y'a dala sini lahara jɔdon fana sara de a badenkɔrɔkɛ marifa b'a bolo a bɛ mugu ci mun ko k'ale bɛ ka bɛnkɛ su kasi kɛ o bɛnkɛ minɛna jadisi la a bɛnkɛ mɔgɔ wɔɔrɔ bɛ yen Sikɛrɛ Musa marifa b'olu bolo olu tun bɛ ka taa nin jɔ ye bilahi taala an ka dugu la Musa Jalo bɛ yen marifa b'a bolo Mamadu Jalo bɛ ka kuma ale badenkɔrɔkɛ Segu Kante bɛ yen marifa b'a bolo a fara jadisiw kan an bɛ y'o dɔn Bɔn bɛ yen caman dɔ dɔgɔnin don k'ale b'a bolo ale de tun t'a fɛ dama ka Sikɛrɛ Musa dala ye bɔrɔnɔn ninnu ni bade ninnu filɛ Sikɛrɛ Musa marifa de b'u bolo yen olu ka mɔgɔw de sigilen filɛ ka kuma Bamakɔ télévision so la ko sinaya ka taa sinaya ka taa ja Ala kama an ka kuma sa wa an ti bɔgɔ siɲɛ kɛ bin kan dɛ olu ka mansin bi bɔ ka taa malo gosi fo ka taa tile bin maa waati k'u la mais n'a y'an ka mansin bɔ da fɛ jadisiw bɛna minɛ o don cɛ Ala kama sa ka sabali sa k'an kana diɲɛ fɔ donc o ye réunion kɛ Amadu Araba Dunbuya ka yɔrɔ la an y'u ɲini ka t'u sɔrɔ ka réunion kɛ yɔrɔ la an ka dugu mɔgɔ minnu bɛ yen n'o jadisi ye u ye ne ye mun kɛ u ko polisiw ka ne minɛ ka ne labɔ a mɔgɔ bɛ mun na yan ne ko wala ɲɔgɔn ko tɛ wa ko ayi ko anw t'a la aw ni ko di aw ka ɲɔgɔn ko a y'a bila ko maa mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn ka suma na ɲɔgɔn ka basigi la kɛnɛ kan na aw ka bɛ bɛɛ lajɛlen de ma an taara an ka dugulama Modibo Sidibe a y'a yɛlɛma a ye ne ni dugutigi den sigilen a ye cɛ wele ko na ninnu bila minɛ ka bɔ n'a ye k'u t'a la polisikɛ nana ne ko polisikɛ n ka mɔgɔ mɔgɔ ma k'a fɔra k'an kana bɔ ko ɲɔgɔn ko tɛ de k'olu de bila olu la dɛ ko non ni ɲɔgɔn ko don ko don an bɛ ɲɔgɔn kan ye n ko nka n bɛ kuma kelen kɔni fɔ e ɲɛna minnu filɛ ka tɔnsigi kɛ ninnu de tun mini da sɔrɔdasiw ɲɛ ninnu de ye polisiw fa ninnu de ye donsow fa wa ni sɔrɔdasiw bɔra k'u bɛ to ka mission na olu de bɛ mini da u ɲɛ sabu mini bɛ da dugu o dugu la ni sɔrɔdasiw tɛmɛ n'a bɛ wuli duguden minnu bɔra ninnu de don an kana ɲɔgɔn saraka sa. ne ye Baba Kulubali ye sangi Cɛmɛndɛri kura ne b'a fɔ jadisi a daminɛ na a mɛnna mɛ bi a bilala kɛnɛ ka di parce que mun na jamana in a tiɲɛnikɛla bɛɛ ye bagantigi ninnu ye ka kunde donsow bali ka bɛn a bɛɛ ye bagantigiw ye gɛlɛya mun b'an fɛ yen o de y'o ye an b'a fɔ jadisi olu bɛ tiɲɛni de kɛ bagantigiw b'o tiɲɛni kelen dira u b'i ka foro dun kabini donso ko daminɛ na n'i ye tiɲɛni kɛ baganw tɛ d'i ma fiyewu fo a kɛ bɛn piri la donsow tɛ piri sigi dɛ a b'u f'i ye de ni forotigi bɛ tɛrɛmɛ kɛ bɛn n'a bɛnna mun kan i bɛ sɔrɔ kɛ baganw bɛ d'i ma ne dɛlɛ sera i bɛ wari sara ɲinɛ ne bɛ n ka foro kɔnɔ u nana ka na baganw don furu la k'a daminɛ kana sago yɔrɔ min na ka na dogo kani fɛ u bɛna baganw bila yen minnu bolila ka bɔ yan ka taa kungo kɔnɔ ka taa fara jadisiw kan n b'a bɛɛ tɔgɔ dɔn o la ne y'u minɛ ka sɔrɔ ka donsow wele an nana n'u ye u ye ɲangini wari sara o kɛra alamisa su an ye o don alamisa tile kɛ juma kɛ sibiri kɛ juma si 11h waati o mɔgɔ kelen laban ka n'u ne jadisiw ye ne nɔfɛ ka n'u jɔ o pɛsɛnkajɛ yɛrɛ k'i jɔ k'i tɛgɛ sinɛ na k'a filɛ mais ala de ye ne bɔ o mɔgɔ kelen ninnu hali sisan u b'o tiɲɛni dira u ka du bɛɛ fankelen ta bɛ yɛlɛma kungo kɔnɔ marifa b'u bolo ni maga kɛra fɛn fɛn na u b'a fɔ de ko u bɛ na u kan Yusu Jalo Bara Modibo Jalo Bara Madu Jalo Bara Ismaila Jalo Bara ni bɛɛ du kelen mɔgɔ a bɛɛ ta bɛ yɛlɛma kungo kɔnɔ an b'a la k'a fɔ ni tun ye bara in sanna ka taa se i ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛw ma bi fɛn minnu bɛ bi n'i y'a sɔrɔ u bɛ ka k'u ka mara kɔnɔ na dabakan ka se ka pɛrɛtigɛ da kan an bɛ dugawu kɛ ni ye nin bɛɛ yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan jamana in basigi na lafiya an b'o de ɲini ala k'an ka jamana kɔlɔsuma k'an bɛɛ tɛgɛ da takurunda kelen na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Sabake mun b'e bolo bi karamɔgɔ Abdulaye y'a fɔ cogo min na diɲɛ selikana tɔnba min n'an b'a wele ko Nations Unies olu bɔra ka laseli kɛ kunu arabado k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni mago bɛ dollar wari miliyari 4 ɲɔgɔn na walasa ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Yemen jamana ma u y'a yira k'a fɔ ko min ye Yemen jamana kɔnɔ ko gɛlɛya kɔni bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ k'a daminɛ kɔngɔ la fo ka taa se banaw ma o kuma kɔni wulikajɔ bɛ kɛ joona joona ko a bɛ gɛlɛya don nataw la n'an bɔra yen an bɛ taa min ye Indikaw fɛ yen Inde kiriso ɲɛma olu bɔra ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko min kɔni ye musow ka fini min n'an b'a wele ko hijab ko ka olu doni ko o dabila ka taa kalanso la hakilila ye o bɔra ka bin maa dɔ sɔrɔ a la kɛrɛnkɛrɛn min ye diinɛ tigilamɔgɔw silamɛ diinɛ tigilamɔgɔw ye olu kɔni bɔra ka nisɔngoya tagama kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an filɛ yɔrɔ min na ko sisan ko a kɔni kɛmɛ gɛlɛya ye Inde jamana kɔni kɔnɔna la n'an bɔra yen an bɛ taa min ye Japon kaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ
mi dugukolo yɛrɛ yɛrɛ n'a ma wele ko séisme ko ale kɔni gɛlɛyara kunu arabado Japon kɔni jamana kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ a dugukolo yɛrɛ senfɛ sa min ye maa 4 bɔɲɔngo olu kɔni tora la olu kɔni ni kasarala wa maa 100 bɔɲɔngo olu kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔnginen don wa maa 100 fana min ye jiko fo ka taa se ayiwa yelen kuma n'o ye kuranko ye ko olu b'o gɛlɛya kɔnɔ nin waati na n'an bɔra an bɛ taa Mexique fɛ yen an ma dɔn k'a fɔ Mexique kɔnɔna la min ye ɲinɛ san kɔni san 2022 ko a kɔni kɛmɛ gɛlɛyaba kɔni ye kunnafonidilaw da la dɛ bawo ko nin y'a kunnafonidila maa 8nan de ye min kɔni bɔnna nin na tarata don marsikali tile 15 o de kama sa kunnafonidilaw kɔni ye welewele daga fara ɲɔgɔn kan k'a ɲini jamana kuntigi fɛ kɔni wulikajɔ ma kɛ joona joona ko fɛn min ye kunnafoni ko kɔni ye ko dɔ bɛ la ko a ko bɛna ko a bɛna gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ an karamɔgɔ an ye min sɔrɔ bi sɔgɔmada la o la kuma dɔ tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛnɲɔgɔnya diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ala k'o kelenya ka se k'o sabati festival dozongɔni o bɛ daminɛ i ka dɔn k'a fɔ bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kurunbokari bi palais de la culture la an yɛrɛ cɛ ka ɲɔgɔn madame nɔ Ture ale y'a ko sigibaba ye sen kan ka taa kuncɛ fo sibiri sufɛla fɛ n'a dugu bɛ jɛ kari sɔgɔmada la an bɛ dugawu kɛ ni ala sɔnna ma ala ka kɛ hɛrɛ ye ka ɲɛ sanga jamana ma o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ dugawu kalanbaw bɛ fan caman fɛ bi Lamuru Kulubali min ye Tɛmukaw fɛ olu bɛ to ka kuranɛ kalan dɔ kɛ san o san ka dugawu don kɛ ka ɲɛsin jamana ma ani banbatɔ bɛɛ lajɛlen ni ala sɔnna ma u bolo dalen bɛ ka bila sibiri don min ye ka dɔn sibiri sufɛla fɛ ni ka dugu jɛ kari don la a bɛ kɛ min ye sabalibu kɛrɛnkɛrɛnnen na hôtel min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ hôtel Olympia ole kɛrɛfɛ la ale kɛrɛfɛ la an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ɲɛta ye dugawu minnu na k'a la ka ɲɛ sanga jamana ma ka bɛɛ fu jamana y'an bɛɛ de jɛ ye an se ye fɛn fɛn bi jamana in kɔnɔ an kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka se k'o kɛ basigi ni lafiya ka ɲɛ sanga jamana ma jamana in foyi t'an bolo ne nin tɛ fo an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma de nin ka taa ɲɛfɛ ala k'o hakili sabati an kelenna bɛɛ lajɛlen bolo